Bi sibiri juin kalo tile 28 sanba 2025 foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la aw nu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ka Russie jamana kɔnɔna senabɔli olu kuncɛra mina a sigila kana an ka jamana kɔnɔ ba Maliba mina a kunbɛla aéroport international Modibo Keïta la fɛn min an ka jamana ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga o ni a cakɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɛn min ye jeu de l'AES min tago fɔlɔ baaraw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la ni wagati in na baaraw kɔni nundo la fɛn min ye a yirala k'a fɔ lutte traditionnelle Niger jamana ale de kɔni bɛ ten kan ni wagati in na o la o tɛ a bannen ye fɛn min ye tournoi de judo ni o ye senfili ni bolofili arts martiaux o fɛnɛ bina kunna an ka jamana ba Maliba ale kɔni ye médaille d'or ani médaille d'argent sɔrɔ o la min na médaille de bronze o tala Burkina Faso jamana ale fanfɛ. Ali bi jeu de l'AES kunnafoniyaw kɔnɔna la fɛn min ye judo ni o ye senfili ni bolofili ye arts martiaux o fana bina ko ka an ka jamana ba Maliba ale kɔni ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o la ka d'a kan Mali ka médaille d'or o taara i jɔ fɔ médaille d'or 5 bɔɲanko la min na fɛn min ye an ka jamana kɛla premier Niger jamana ale kɔni kɛra jɔyɔrɔ 2lan ye min na ale fana kɔni ye médaille d'or 3 sɔrɔ o la jɔyɔrɔ 3nan o kɛla Burkina Faso jamana ye judo kota fanfɛ. Ale bi jeu de l'AES kɔnɔna la Niger jamana fana ale fana kɔni ye lutte africaine jɔyɔrɔba kɔni sɔrɔ wa o kɔfɛ tir à l'arc fana a ye o jɔyɔrɔ fɔlɔ fana o sɔrɔ. Kasangani don min talen don ka a tɔgɔ da ko la journée internationale de lutte contre l'abus et le trafic illicite des drogues ni o ye ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni kɔnsɔmili o kɛlɛli kɔni koɲɛw ye don min talen don k'o ɲɛsi o ma diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana kɔni ye a la ɲɛnamaya ka sanga ni juin kalo tile 20 tɛmɛnen ye min okumu kɔnɔna la tigɛ kɔni kɛra fɛn min ɲɛnaminimafɛn tɔni 76 bɔɲango de kan a kɛra fɛn min ye jogar la kati cercle o kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni na baara kɔni bɛɛ lajɛlen kɛla fɛn min ye office central des stupéfiants olu yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ kɔnɔna la. Tɛnɛdo juin kalo tile 23 sanba 2025 o kɔni kɛra sexton maw ale ni Orange Mali mɔgɔw kɔni tun kelen do ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye sariatigiw kɔni ɲɛma olu ka kiriw walima olu ka jaabi kunfɔlɔw yɛrɛ kɔni dili fɛn min ye an ka jamana sariatigiw yɛrɛ kɔni fɛ o kɛlen kɔfɛ ka kalo 8 kɔni kɛ kiritigilamaw yɛrɛ kɔni bolo bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka i ka argument kɔni di walasa ka se ka i ka tiɲɛ kɔni ka o dayira fɛn min ye tribunal kɔni ye a yira ka fɔ ko olu kɔni fanga tɛ se ka kirin kɔni tigɛ min yɛrɛ kɔrɔna a ko na to ten to fɔlɔ. Demara yɔrɔ min bɛ ɲamanakaw fɛ yen nɔ ni o ye pomponnière de ɲamana ye Félicité Solar kɔni ye ka dɔ ka fɔ dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma dɛmɛ minnu kɔni bɛ tali kɛ panneau solaire kɔnɔna ani ka taa se batterie lithium yɛrɛ ma walasa ka se ka u dɛmɛ yelenko ani fɛn min ye funteni ko ta fanfɛla fɛ. An bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ ka sanga ni juin kalo tile 26 tɛmɛnen sanba 2025 ka sanga ni an ka jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen don maliden minnu sigilen don jamana kɔkanko ma ni o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine ale kɔni ye soba dɔ kɔni kolobokari Gawokaw fɛ yen nɔ soba min yɛrɛ kɔni talen don ka a ɲɛsi fɛn min ye jamanaden minnu kɔni bɛ jamana kɔkan ni a bɛ fɔ olu ma ko migrants yɛrɛ olu ka koɲɛw ɲɛnabɔ yɔrɔ ma min na u bɛ se ka orienter yɔrɔ min na ani ka u assister yɔrɔ min na. A y'a fɔ ko tare ka sababuya kɛ Jawando service ale nalen don ni projet kura ye projet min n'a bɛ wele ko Dukadi ye projet ye min ni a bɛna kɛ tikɛnakaw olu fɛ yen nɔ banque bɛna a financement ni ka o kɛ i bɛ 20% dɔrɔn de sara awɔ 20% banque yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ lajɛlen sara ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ so ninnu bɛna kɛ 2 chambre salon de ni o ye F3 ye k'a da kulo kan fɛnɛ ka fɔ ko tɔgɔsɛbɛn olu daminɛna ka ban a bɛna taa kuncɛ juin kalo tile 30 san 2025 a y'aw jija
dɛ fɛn min ye jawano service ka nin projet kura ye ni o ye du ka di n'a bɛna kɛ tikɛnnakaw fɛ a kana fɔ aw kɔ cogo si la o t'a bannen dɛ jawano service a bɛ so jɔ ka tila tuguni terrain t'i bolo a bɛ terrain feere i ma jawano service nana tungarankew u lafiyali kama k'a da kulo kan ka fɔ ko jawano service a ka ni projet kura in a dabɔlen don tungarankew ulu kama n'a mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 jawano service ka hakilina tɛ foyi ye denbaya kelen so kelen kasangani biennale artistique 2025 bara ulu okumu kɔnɔna ye min yɛrɛ la an bɛ wagati min na ko san wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen no walasa ka se ka ni ɲɛnajɛ ba in yɛrɛ kɔni ka a sigi sen kan cogoya min na kasangani labɛn kɛbagaw k'a fɔ u ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara kɔni caman kɔni kɛra nka ko fɛn min ye fɔnko ta fanfɛla fɛ gɛlɛya dɔɔni bi fɛn min ye coordination nationale des associations des retraités régis par l'UNPS ni o ye an ka jamana kɔnɔna la fɛn min ye maa minnu kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ baara olu kɔnɔna ni an k'olu ma ko retraités minnu yɛrɛ kɔni ye baara kɛ fɛn min ye gouvernement ka bolo kan ani minnu yɛrɛ ma baara kɛ gouvernement ka bolo kan olu kɔni bɔra ka u kan kɔni kɔrɔta kura ye ka sanga n'u ka lahalaya dɔw yɛrɛ kɔni ye ka sanga ni u ka ɲɛfɔli ye u ye a yira k'a fɔ ko a bɛ taa san 5 de la ɲina olu kɔni ka saradaw kɔni ko fɛn ma fara o kan Alamsadon tɛmɛni o kɔni kɛla journée de l'ordre des pharmaciens du Mali o kɔni la ɲɛnamayali kɔni ye an ka jamana o kɔnɔna la min yɛrɛ y'a to fɛn min ye an ka jamana pharmacie baarakɛlaw yɛrɛ kɔni sigila ka masala kosɛbɛ min na u y'u da don fɛn min ye intelligence artificielle ni o ye IA ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka dekun min kɔni lase olu ka baarada yɛrɛ o kɔni ma Ameta masinaka olu fe no campagne humanitaire de koni kɛra ka sanga ni juin kalo tile 26 tɛmɛni alamusado campagne min yɛrɛ kɔni kunte dɔ wɛrɛ ye walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ani ka se ka fɛn min ye faamuyali da kɔni yira masina dugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ kɔni na kataraki o bana yɛrɛ kɔni kunbɛcogo o ni a furakɛli cogo yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni a yirala ka fɔ ko fɛn min ye ni furakɛli baro bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna se ka kɛ masina centre de santé de référence kɔnɔna la ka a daminɛ wagati min na ko sa fo ka taga se juillet kalo tile 4 nata ma min yɛrɛ la yirala ka fɔ ko consultation fo ka taa se opération ani suivi ma ko o kɔni bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye fufala ki wa sida bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an ka jamana ministre ɲɛsinnen seko ani dɔnko ma ni o ye ministre de la culture du tourisme et de l'industrie hôtelière ale ka wulikajɔ ni ale ka ɲɛmadaw yɛrɛ kɔni ye fɛn min ka dɔ ka fɔ ka ikaw fɛ yen nɔ alamisa de juin kalo tile 26 olu kɔni ye cadre d'échange ba dɔ kɔni sigi min tɔgɔ kɔni ye ko faso baro kɛnɛ min yɛrɛ kɔni tɛ dɔ wɛrɛ walasa ka se ka an ka jamana seko ani a dɔnko fo ka taga se maya kɛcogoya ɲuman olu ma bonyaw ani adamadenya tanga olu yɛrɛ ɲɛfɔli ma cogoya min na o kɔni tɛ don fosi kɔnɔna la walasa an ka ɲina san min talen don ka di seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ma ka se ka o laɲɛnamaya ani ka se ka sigiɲɔgɔnya kɔni ka o kɛcogo ɲuman ani ko sinsin an ka sigidaw kɔnɔna la an minnu kun bɛ ka lajɛ ni wagati na Mali kunnafoni bɔlɔ siraw fɛ ni de bɛ dansigi kɛ a ka dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ala k'an ka jamana basigi